Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radioso HDFM de Mankana. Ni aw ka kunnafoniw ye bamanankan na. Octobre kalo o ye kalo min sɔnno bilalen do diɲɛ kɔnɔ waasa ka se ka wuli ka jɔw kɛ bonbana ni o ye cancer du sein o ka se ka kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ lafasajɛkulu wulen bɛ ka jɔ o baaraw daminɛna ka ban an na walawalali kɛ o kan dɔnnibaru kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen kunnafoni jatigintanw ani ka hakilina bana olu kɔni kɛlɛ an ka jamana kɔnɔna na ko latigɛ masaw ka taa se min ye ɲininikɛlaw ani sifinakaw olu bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ waasa ka se ka nin kuma ninnu wala ana kuma fana kan bi dɔnnibaru kɔnɔna na ninnu de ye bi dɔnnibaru kunnafoni na bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw b'an bolo k'a fara minnu kan sɔni an bɛna kunnasirilen bɔ aw danse. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radioso HDFM de Mankana. Tibarikala ayaw bisimila kokura dɔnkibaru kɛnɛ kana na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ ye bakurubaw la cogoya min na octobre kalo o ye kalo min sɔnno bilalen do diɲɛ kuru kara kɔnɔna na wulikajɔw bɛ kɛ waasa ka se ka maaw lafaamuya ni ka maaw lasu u ka taa u yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ cancer bana ale kɔni u bɛ se ka kisi ka bɔ a tɔɔrɔ ma cogoya min na o wulikajɔ a wulen bɛ diɲɛ kɔnɔ barisabu octobre kalo o kɔni daminɛna ka ban min ye cancer du sein o ka se ka kɛlɛ jɛkulu min ni o kɔni kɛra jɛkulu fɔlɔ ye waasa ka se ka cancer du sein ale kɛlɛ kɔni daminɛ an ka jamana kɔni kɔnɔna na ni o ye association solidari 223 ye o maa ɲɛma Aminata Diko ale kɔni da lase musolakaw bɛ gɛlɛya min kɔni sɔrɔ ka sababuya kɛ bonbana ye a ye walawalali kɛ o la ani fana a ye maaw lasu u ka wuli ka taa u yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ waasa ka se ka u lahalaw dɔn ni k'u tanga k'u ka kɛnɛw sinsin halisa an bɛ to o hukumu kelen kɔnɔna na min ye Fatumata Touré ni ale kɔni ye jɛkulu ale secrétaire général jɛkulu min ni an ko a ma ko association malienne de lutte contre le cancer Almac fɛn min ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ wulikajɔ caman o bɛ senna waasa min ye bonbana ale bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na Almac o kɔni ye jɛkulu min ni ale kɔni sigira faso Maliba kɔni kɔnɔna na waasa ka se ka bonbana ka o kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔni kɔnɔna na min ye Fatumata Touré ni ale kɔni jɛkulu in ale sigiba fɔlɔ dɔ ye a kɔni sereyara barisabu Madu maa min ni ale fana ni bonbana y'a sɔrɔ ka tɛmɛ a b'a gɛlɛyaw kɔni dɔ jɛkulu in sigira sen kan kabini san 2000 waati jɛkulu don min ka wulikajɔ ka bon kosɛbɛ lafaamuyali la bonbana ale kɛlɛli n'a kunbɛnni na an ka jamana kɔnɔna na walasa ka se ka kunnafoni jatigintanw ani hakililabana kɛlɛ ka bɔ Bamakɔ yan ani Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye sigi belebeleba kɛra min kɔni nun donna septembre kalo tile 24 ka taa bila a tile 25 la Bamakɔ yan nɔ min ye maaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ belebeleba in kan maa minnu ni olu ye kolatigɛ masaw ye ka taa se maaw ma maa minnu ka kumaw lamɛnnen don sifinakaw fan fɛ ani ɲininikɛlaw ninnu bɛɛ lajɛlen de hakilinaw falen waasa kunnafoni jatigintan minnu ni o bɛ yala an ka jamana kɔnɔna na ni ka maaw kɔni lafili kunnafoni ko tasira fɛ o bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na cogoya min na ani fɛn min bɛ tali kɛ hakililabana ka se ka o fana kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ni wulikajɔ belebeleba in a nun donna projet lafiya kibaru ka taa se fɔ ka bɛn olu kɔni fɛ waasa fɛn min ye an ka jamana ale bɛ se ka kisi ka bɔ kunnafoni jatigintanw olu tɔɔrɔ ma olu min bɛ maaw kɔni lafili dongo don halisa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniyaw ye OCHA Mali maaw olu kɔni ye laseli kɛ ka bɛn ni septembre kalo tile 29 san 2025 fɛn min kɔni kɔnɔna na u y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ min bɛ senna faso Maliba kɔni kɔnɔna na waasa ka se ka buna adamadenya dɛmɛw ka se ka o kɔni lase fɛn min ye o wulikajɔ min ni o bolo dara waasa ka se ka dɛmɛ lase maa miliyɔn 4 bɔɲɔgɔnko kɔni mɔ o musaka o kɔni kun kan ka taa bɛn min ye dolari wari ale miliyɔn 771 ye nka ɲininiw kɔni kɔfɛ min sɔrɔla o de ye dolari wari miliyɔn 105 ye min kɔni b'a jira k'a fɔ 100 sigila
13 o de sɔrɔla o dun ka jwa dɛmɛ ale kɔni nasira fɛ o kɛra sababuya ye ni ka dɔ bɔ buna adamadenya ale dɛmɛw la an ka jamana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ baloko kɛnɛyako kalanko ani lakanako ta fan fɛ. Plan international Mali ale ni AMSS maaw ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔna na u ye balodi kɔni kɛ ka ɲɛsin direkaw kɔni mɔ Tɔnbukutu ale kɔni marabolo la min ye muso 60 bɔɲɔgɔnko minnu garijɛgɛlen don fo ka taa se musow ma minnu kɔni b'a la ka u sin di u denw kɔni mɔ fɛn min ye ka taa se gaw fana ma ga minnu kɔni kɔnɔ ni denmisɛnninw caman bɛ yen ni baloko juguya kɛn bɛ ka u degun balo minnu kɔni dira o bɛ tali kɛ tulu ani nɔnɔmugu malo ka taa se min ye sukoro ani kɔgɔ fo ka taa se ɲɔma ni kɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka min ye balo kɛcogo ɲuman ka o kɔni sabati dirɛ ale kɔni marabolo la waasa maa minnu kɔni bɛ yen ni ji kasara ye u sɛgɛn u ka se ka lafiyaw sɔrɔ. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an miirila jamana wɛrɛ kunnafoniyaw la an b'o daminɛ Sudan jamana na buna adamadenya ko a lahala kɔni tiɲɛnen don min ye Sudan ale kɔni jamana kɔnɔna na ka sababuya kɛ maa 12 bɔɲɔgɔnko de bɛ yen minnu kɔni ni olu kɔni bɔra u sigiyɔrɔw la ka sababuya kɛ degun ani tɔɔrɔ kɔni ye min ye Sudan jamana a kɛnɛya ale kɔni kow donnen don bɔgɔ la fɛn min ye maa 1,000,000 caman de kɔni bɛ yen minnu kɔni ye denmisɛnnin ka ye minnu kɔni baloko dɛsɛ o kɔni talen don ka u sɛgɛrɛ donna nataw la. Alisa an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniyaw ye an bɛ taa Myanmar ale kɔni jamana kɔnɔna na min kɔni bɛ Rakin ale jamana fɛ fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko an bɛ waati min na ko sisan ko baloko dɛsɛ o kɔni talen don ka yenkaw kɔni sɛgɛrɛ min ye maa 16,000 bɔɲɔgɔnko bɛ yen ko olu bɛɛ lajɛlen ko baloko dɛsɛ bɛ olu la n'i y'a ta k'a lajɛ ko maa 540,000 ko olu fana bɛ yen minnu ye denmisɛnninakaw ye ko baloko dɛsɛ cɛjugu ko o talen don ka olu fana sɛgɛrɛ san 2025 kɔnɔna na. An bɛ taa Haïti ale jamana kana na min ye diɲɛ tɔnba ONU ale ka lakanajɛkulu Conseil de sécurité maaw olu kɔni ye yamaruya kɔni di ko min ye lakanajɛkulu o ka sigi sen kan Haïti jamana kɔni kɔnɔna na maa 5,500 minnu bɛ tali kɛ finitigilakaw ka taa se min ye polisiw ka taa se jamanaden kanna bilalenw ko olu bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan waasa ka se ka kulu kɔni nɔnabila u ka jamana lakanako la kulu min ni o kɔni ye mission de police ni o kɔni ɲɛmaya bɛ kɛnɛya ale kɔni jamana kɔni bolo ko waasa ka se ka wagabɔnw ka se ka olu kɔni kɛlɛ ka bɔ Haïti ale kɔni jamana kɔnɔna na wagabɔ minnu ni u kɛn bɛ ka u ka port Prince ka o kɔni fanba bɛɛ lajɛlen kɔni minɛ o de kɔni hukumu kɔnɔna na ko walasa kalafiliw fana ka se ka kɛ Haïti jamana kɔni kɔnɔna na ko fɔ nin kulu in ka sigi sen kan waasa ka se ka jamana ale basigi. An lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn a ka tuloma dali la ni kunnafoniya in lasera aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Badimi fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salim Jwara ye a k'an bɛɛ donna nataw la an bɛna kunnafoni kuraw lase aw ma. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HD FM de Mankana.